ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile 22 ka taa bila karidon na avril kalo tile 28 dolo jate la funteni kalo filanan tile fɔlɔ dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 7 la o b'a yira k'a fɔ funteni kalo filanan daminɛna bi o b'a yira k'a fɔ an donna buruju so filanan mɔgɔw ka so kɔnɔ ni o ye toro mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na dolo jate la doloba min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na Venus dolo ni o ye buruju so filanan mɔgɔw ka dolo ye ni anw yɛrɛ b'a wele ko sigilolo ale nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni arabuw b'a wele ko zuhurati o zuhurati dolo in o nɔrɔ mana bonya mɔgɔ min kan o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di olu bɛ kɛ mɔgɔ mandiw ye mɔgɔ ko gɛlɛntigiw tɛ kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kumakanw olu barikalen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko caman bɛ yen nɔ wasa caman bɛ yen nɔ aw bɛ se ka o sɔrɔ ni aw kumana n'aw sɔnna kuma ma o b'a yira k'a fɔ aw ka jato aw dalakan olu barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wasaw minnu bɛ yen nɔ ni aw b'a ɲinina aw dalakan bɛ se ka nafa caman lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye kamasɔrɔ Venus ale bɛna don aw ka so kɔnɔ ale bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka laɲini caman bɛ yen n'aw wulila ka sabara don aw sen na i n'a fɔ ka kuma fana aw ka laɲini caman bɛ yen a bɛna o sɔrɔ kamasɔrɔ Mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye ale fana sigilen don aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka jateminɛw olu barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw ka dontaw ani aw ka donta ka se ka caya n'a y'aw da fara aw yɛrɛ kan wasaw a bɛna olu sɔrɔ yan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kungɔrɔtaw ale ni wasaw olu bɛ aw ka sira kan kamasɔrɔ aw ka waleya minnu bɛ yen nɔ ni u dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ o b'a yira k'a fɔ halisa aw ka muɲu fo ka taa fɔ Jupiter o bɔla aw ka so kɔnɔ ni Jupiter bɔla aw ka so kɔnɔ yɛlɛmaw aw bɛna tila ka yɛlɛma kura wɛrɛw ye aw ka kow la kamasɔrɔ Jupiter ale de bɛ k'aw ka kow mɛn yɛlɛmabaliyaw la ni wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ n'ale ye sɔrɔ fɔ a bɛ sɔrɔ kuntagalajan ko fɔ n'a ye gɛlɛya fana fɔ a bɛ gɛlɛya kuntagalajan ko fɔ a bɛ minnu ka so kɔnɔ ni position ɲuman ye ni wasa siraw ye olu bɛ wasa sɔrɔ ni wagati in bɛɛ fo ka taa fɔ Jupiter o bɔla aw ka so kɔnɔ a bɛ minnu ka so kɔnɔ ni dekun fana ye a donna toro mɔgɔw ka so kɔnɔ ka minnu to dekun fana kɔnɔna na fo ka taa fɔ ale fana bɔla yen nɔ i bɛna ye dekun ale ni gɛlɛya olu bɛ kɛ aw ka ko la kote fila don ɲuman siraw ale ni gɛlɛya siraw Jupiter ye ale bɛ nin waleya in a b'o ladɔnniya nka ale bɛ tila ka aw ladɔnniya tuguni wulikajɔw ale ni dusuw k'o don aw la aw ka wulikajɔw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan wulikajɔw olu siraw ma jɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye ka se ka ko yɛlɛma ka taa aw yɛrɛ janya sira fɛ cogoya min na aw tɛna kɛ cogoya jɔnjɔn sɔrɔ o la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na siraw olu datugulen don aw ye layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o layidukan siraw olu ma sabati aw kan ka
se ka aw kan ka se ka aw basigi ka se ka jateminɛw k'olu fanga bonya ni wagati kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ye donna kow la ka sɔrɔ aw ma jateminɛ kɛ a la a caman na aw bɛna se ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw ka jigiya siraw olu ma barika ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakilina ko olu ka ca kosɛbɛ ni aw ka b'a bɛɛ ɲɛnabɔ fana aw bɛna bɛɛ tiɲɛ aw ka se ka basigi kamasɔrɔ dontaw o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ min bɛ bilankɔrɔ min bɛ aw kɔrɔ ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka se ka olu yɛrɛ kɛ i bɛna ye aw bɛna gɛlɛya sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔ dontaw olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw layidukanw olu bɛna na ta aw ye nka layidukan ninnu aw bɛ se ka aw jigida sabatili kan ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma n'o tɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nka aw ka hakilina ko olu ka ca o bɛna aw bila sira caman fɛ ka se ka dépense inutiles k'olu lase aw ma n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion aw bɛna tare caman fɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ layidukan minnu tun bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni olu tun dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun kɔnɔna na lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na i bɛna ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kunnafoni siraw yɔrɔjanfɛ kibaruya nafamaw aw bɛna se ka olu caman sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni ye aw kɛlen ka gɛlɛya min sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ se o minɛ cogo la o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ta ni hakili ye n'o tɛ aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun ɲagami n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma kunnafoniya siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sabatilen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge denmiso denw samiya kalo 3nan denw vierge nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw kan ka aw kɔlɔsi kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni sɔrɔw ye nka sɔrɔ ninnu yɛrɛkɛliw o bɛ sɔrɔ ninnu nɔfɛ garisɛgɛ ninnu minnu ni a bɛna don aw kunna nin dɔgɔkun kɔnɔna na garisɛgɛ ninnu ni yɛrɛkɛliw bɛ ɲɔgɔn fɛ o b'a yira k'a fɔ sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ wari mara yɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo walima mɔgɔ minnu ka wari kasabiw bɛ bila yɔrɔw la i n'a fɔ mara yɔrɔw ni aw ye sɔrɔ kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na dɔrɔn aw ka bɔ aw bolo k'a bila aw ka mara yɔrɔw la n'o tɛ ka wari to aw bolo aw bɛna se k'a bolo bɛna se wari ninnu ma a tɛna cogoya foyi de dɔn aw ka wariw kɛ cogoya la jama kundalen don aw kan wa jama minnu kundalen don aw kan u bɛna se ka jigitugu kumaw k'olu caman fɔ aw ye ka bɛn ni don nataw ye o b'a yira k'a fɔ don nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka o jigiya walew k'olu don nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka wasa sɔrɔ olu ka jigiya walew la jama minnu kundalen don aw kan jama gansanw tɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ layidukanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye wa aw bɛna aw ka kosɛbɛ minnu boloda aw bɛ se ka olu boloda ka bɛn lundi don n'o bɛ bɛn avril kalo tile 22 ma ale ni mardi n'o bɛ bɛn avril kalo tile 23 ma aw bɛ se ka aw ka ko ɲɛnamaw boloda ka bɛn ni nin wagati fila ye kamasɔrɔ nin wagati fila b'a sɔrɔ kalo o bɛna don aw ka so kɔnɔ lundi don ale ni mardi don o bɛ aw ka wasaw ale ni aw ka ko ɲɛnamaw kɛli wagati nin wagati fila in bɛ o ko fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔw ale ni cɛsiri ni jijaw ye nka aw ka wulikajɔw olu tɛna na kɛ fu ye
kamasɔrɔ kalo bɛna a yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ mercredi don ni o bɛ bɛn avril kalo tile 24 ma ale ni jeudi don ni o bɛ bɛn avril kalo tile 25 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔw de barakalen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛna wulikajɔ min daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ ye i bɛna ye aw bɛna se ka olu jaabiw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye kibaruya siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw bɛna se ka wulikajɔw olu bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ nafamaw fana olu bɛ aw kun kan a wulikajɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jigitigiw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ci balilenw ci cunenw ci cunen minnu bɛ yen nɔ ni aw yɛrɛ ka wasaw b'a la olu a bɛna se ka olu kibaruyaw mɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 ka n'a bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire kawla kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun bɛna daminɛ aw bolo ni sumaya wale nka ni aw saliyala ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn daminɛ yɔrɔ wagatiw la dɔrɔn i bɛna ye aw ka laɲiniw olu caman de bɛ yen olu tɛ kɛ sabatifɛn ye o b'a yira k'a fɔ aw ka timinanja aw ka sɛgɛnw olu tɛna na kɛ fu ye kamasɔrɔ jigiya siraw olu a bɛna jigiya sira minnu tagamali daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nka farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛ bɔ o de b'a yira k'a fɔ jigitigiw ale ni wasaw olu bɛ aw kun kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ jumadon o min bɛ bɛn avril kalo tile 26 ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ale ni samedi don avril kalo tile 27 kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o de bɛ aw ka kunkɔrɔtaw ale ni aw ka baarakɛlenw jaabiw sɔrɔli kofɔ ani jaabi ɲuman minnu bɛ yen ni aw y'a kɛ ni aw bɛ fɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la baara ɲuman minnu bɛ yen n'a y'a kɛ n'a bɛ fɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la a bɛna olu jaabiw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye layidukanw olu siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni mɔgɔ kofɔlen minnu bɛ yen nɔ ni n'u bɛ dugutagaw la olu bɛna se ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ mɔgɔ kura yew mɔgɔ kuraw bɛna se ka wasaw lase olu ma kunnafoniya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma u bɛ se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se k'u ka wulikajɔw sabati u ka wulikajɔ nafamaw sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsiw aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni jija ale ni cɛsiri cogoya min na aw bɛ se ka wasaw sɔrɔ cogoya min na nka i bɛna ye o jija ni o cɛsiriw olu siraw bɛna se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka aw ka ko ɲɛnamaw k'olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ aw mago bɛ jaabi minnu na kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ kari don o b'a yira k'a fɔ aw mago bɛ jaabi minnu na o bɛ kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ka don dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nka ni dɔgɔkun ye aw ka jateminɛ wagati ye aw kan ka jateminɛw de kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw man ka kuma aw man ka réagir ni dɔgɔkun in kɔnɔ n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun tɔ bɛ birisa ɲagami aw bolo ni aw bɛ se aw ka ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ jateminɛ na ale ni aw kana aw ka aw kuma fɔ yɔrɔw k'olu dɔgɔya n'o tɛ kunkolo kalifa yɔrɔ caman i bɛ taa da a cibaga ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 20 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in basigibaliya bɛ aw ka siraw kan jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw b'a fɛ aw ka kow ka tɛmɛ cogoya min na gɛlɛyaw bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka gɛrɛ mɔgɔw la ka se ka mɔgɔw kɛ aw ko kɛ ɲɔgɔn ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina yira ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun gɛlɛya tɛmɛ aw kunna wa ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la fana aw ka ko dɔw ɲɛtɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka a tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka hakilinaw
olu man ɲi ka ɲɛsin aw ma. Aw bɛna hakilina minnu ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na lagosi bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma. Ni aw ni mɔgɔw ye baro kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka hakilinaw k'olu yɛlɛma ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. Kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw. Poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na bonyaw ale ni tanga olu de ɲɛsinen don aw ma. Aw kana fɔ k'a b'a ta mɔgɔ bɛ bonya min ta ka aw sɛgɛrɛ. Aw kana fɔ k'a b'a aw ta o fɛ ka se ka gɛlɛya ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka lagosi walew k'olu caman de ta ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na. A bɛna tila ka ladɔnniya k'a fɔ aw ka bɔtaw olu fanga de ka bon ka tɛmɛ dontaw kan. I bɛna ye k'a fɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka jigiya siraw olu ma sabati i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na. Nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye, aw bonyanen don, kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. A b'a yira k'a fɔ aw mago bɛ sɔrɔ minnu na ale ni kunkɔrɔta minnu na aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye. Wagati wɛrɛ nataw aw ka ko bɛna se ka kɛ i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na. N'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw kan ka se ka jateminɛw fana caman kɛ kamasɔrɔ bɔtaw olu fanga ka bon. Dépenses inutiles olu caman de kun ɲɛsinen don aw ma. Wa aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka se ka na ni problème ye, problème min bɛna se ka waribɔ kungo lase aw ma. Ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba,